sɔgɔlen don an na nin wagati in na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan diɲɛ fata an naani bɛɛ lajɛlen fɛ aw folen don ka da ka wagati o cogoya kan o bisimila Mali kunnafoni ka bamanankan kunnafoni olu kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla akila jumadon tɛmɛnen kɔni na fɛn min ye Sevare ale ni Sani ɲɔgɔn cɛ banbagaciw kun kɛlen don ka taa embuscade kɔni da an ka fintigilakaw olu kɔni ye nka ka sanga n'u ka wulikajɔ n'u ka hakilitigi ɲumanya ye u kɔni sera ka fɛɛrɛ kɛ minnu na u kɔni ma se ka bin embuscade ninnu kɔnɔna la hakilila jiginna yirala k'a fɔ Masina yɛrɛ marabolo kɔnɔna la ni wagati laban ninnu kɔnɔna la mɔgɔw kɔni bɛ ka tunu cogo min u bɛ ka tunu ten minnu kɔni bɛ taa i k'a dɔn k'a fɔ maa marifatigi bunatigɛbali olu kɔni fɛ. Kalo naani tɛmɛnen kɔfɛ vacances kɔnɔna la min yɛrɛ kɔni na ɲina an ka jamana kɔni ka kalan wuli kun bilalen don ka octobre kalo tɛmɛnen o tile 3 kɔnɔ nka ni a ma ye a bɔra dɔgɔkɔrɔ ka bila i ka dɔn k'a fɔ kununko tɛnɛnna octobre kalo tile 4 denmansa caman kɔni kun ma sigi ni a ye ka d'a kan dɔw ko hali bi maaw kɔni tun bɛ lakɔliso dɔw kɔnɔna la o kama caman kɔni ma labɛn kɛ ka bɛn ni nin don kɔfɔlen kɔni ye nka kuma min na dɔw ma bɔ a dɔgɔkɔrɔ wulikajɔw kɔni sabatira kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni sera ka degun kɔni se maa caman ma ka d'a kan saki minnu kɔni tun ka sɔrɔ da ɲɔgɔn na olu kɔni piri kɔni yɛrɛ la kosɛbɛ kono su ka dan bɛ ka taa bila a sɔgɔmada fɛla olu la. Kasangani karido tɛmɛnen ye novembre kalo tile 3 sanba 2024 Temera dugu kɔnɔ ni ale bɛ Borem cercle kɔni na banbagaci fila olu kɔni nana moto la kana u ka dugu yɛrɛ kɔni réseau ni o kɔni réseau téléphonique ye ka o kɔni tiɲɛ Kasangani dugumaw ka ɲɛfɔli yɛrɛ kɔni ye ko ni maa fila ninnu kɔni ka laɲini tun tɛ fosi ye ka se ka dugumaw kɔni jawuli ani ka dɔn k'a fɔ communication ni o kɔni nɛgɛjuru sira ka o cili kɔni gɛlɛya dugu kɔnɔna la walasa u bɛ se k'u ka banbagaciya walew kɛ ka sɔrɔ fɛn min ye fintigilakaw ma se ka bɔ a kalama sabula u tɛna se ka wele telefɔni kɔni na nka a yirala k'a fɔ Kasangani dugumaw yɛrɛ kɔni ka wulikajɔ kɔni ye u sera ka fɛɛrɛ kɛ ka ninnu maa ninnu kɔni ka a dɔn k'a fɔ ŋaniya min bɛ u la min yɛrɛ kɔnɔna u ye laɲini kɛ lakana tigilamɔgɔw fɛ u ka se ka u sinsin i k'a dɔn k'a fɔ nin yɔrɔ ninnu kan kosɛbɛ ani u k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ i k'a dɔn k'a fɔ dugu kɔnɔna la. Jamana ministre de la communication, de l'économie numérique et de la modernisation de l'administration ale kɔni bɔra ka maaw kɔni hakili lajigi kura ye ko jamanaden fɛn fɛn de kɔni bɛ yen nɔ ko puce kɔni bɛ i bolo ni o kɔni ye nɛgɛjuru sira kɔni puce min bɛ don telefɔni kɔnɔ ka weleliw kɔni kɛ ko fo ka taa bila décembre kalo tile 15 nata kɔni na ko kɔni ye don kɔfɔlen don min kɔni tɛ wuli ko ɲɔni o cɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ka taa ka ti ka pucew kɔni ka taa u k'i ka carte ɲini kɔni tɔgɔ la o kɔni kɔfɛ ko wa fana maa fɛn fɛn kɔni bɛ ko puce 3 bɛ i bolo k'i ka wuli joona i ka taa o agence la i ka taga ɲɛfɔli kɔni kɛ o puce 3 la puce min kɔni bɛna to i bolo ko n'o tɛ ni nin don kɔfɔlen kɔni tɛmɛna i ka dɔn k'a fɔ puce ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna tigɛ walasa u kana kɛ ko bɛɛ lajɛlen ka wuli ka se ka i ta kɔni ɲɛɲini nin wagati na. An bɛ to Borem marabolo kɔnɔna la hali bi Kasangani sibiridon tɛmɛnen octobre kalo tile 2 sanba 2024 fɛn min ye Borem école fondamental ni o kɔni ye a duguma kalanso kɔni ye ka a daminɛ fondamental 1 ka taa bila fo fondamental 2 la denmisɛnnin n'a ka maa 50 bɔɲanko kalankɛminɛnw kɔni taara ka di olu kɔni ma min bɛ tali kɛ cahier la compas fo ka taga se denmisɛnnin ma ko kɔni bɛ jɔ kalankɛminɛn wɛrɛ minnu kɔni na classe kɔnɔna la dɛmɛ yɛrɛ kɔni dira mouvement Ambiko yɛrɛ kɔni fɛ min yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan fɛn min ka dɔn k'a fɔ a fɛn min ye Borem yɛrɛ kɔni sifinakaw ka ɲɛmɔgɔ tun bɛ yen nɔ. An bɛ taa bankasikaw olu kɔni fɛ yen nɔ fɛn min ye bankasi marabolo min kɛrɛnkɛrɛnnen n'a bɛ a fɔ ma ko Dimbali fo ka taa se Mbude kɔni ma n'olu bɛ Sege marabolo kɔnɔna la ani Bolibana Wande fo ka taa se Kani Bɔnzɔn o commune kɔnɔna ma ani ka dɔn k'a fɔ Dimbali 1 2 fo ka taa se 3 kɔni ma ni dugu kofɔlen ninnu a yirala k'a fɔ ko ninnu kɔni kɛra dugu sanumanw ye ka d'a kan ko a du kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fɛn min ka dɔn k'a fɔ ɲɛgɛn kɔni bɛ ɲɛgɛn min kɔni dilannen don ka a ɲɛ kosɛbɛ fo ka taa se tɛgɛko minɛnw ani ka dɔn k'a fɔ saniya fɛn wɛrɛ olu kɔni ma dɛmɛ min yɛrɛ kɔni dira OMG Yajiti kɔni fɛ. Kasangani octobre kalo ye kalo min kɔni talen don k'a ɲɛsin bolodi ɲɔgɔn ma ani den kɛrɛfɛ kaloli ma fo ka taga se kalo min talen don k'a ɲɛsin fɛn min ye China bon ani wolonugubana yɛrɛ kɔni kɛlɛli ma o kama a bɛ taa muso 150 bɔɲanko minnu yɛrɛ kɔni taara sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛ ka taa la n'a sɔrɔ la fɛn min ka dɔn k'a fɔ China bon bana tɛ u la ani ka taa se cancer du col de l'utérus ni o kɔni ye wolonugula banaw kɔni ye baara min yɛrɛ kɔni kuncɛla dɔgɔkun furancɛ tɛmɛnen kɔni na bankasika olu kɔni fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ musolaka 150 de kɔni taara nin kɛ min yɛrɛ kɔni na musolaka
ka 99 olu kɔni taru ta kɛ CESCOM central kɔni na o kɔfɛ 51 olu taru ta kɔni kɛ CCRF yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka sanga ni marabolo ɲɛmɔgɔ kɔni ka ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛn mun ɲɛsinnen don kɛnɛya ko kɔni ma ka fɔ ko ni musolaka 147 olu kɔni a yirala ka fɔ ko basi tɛ olu la nka maa 6 o kɔni yera ka fɔ ko fɛn min ye cancer du col de l'utérus kɔni kun bɛ olu la ni o kɔni tun ye woloɲimina wolonugula bana kɔni minnu kɔni bilala ka taa hôpital Somine Dolo kɔnɔ ni o bɛ Mopti dugu kɔnɔna la walasa ka se ka taa kɛnɛya fɛn min ye furakɛli min u ka o bɛ se ka di u ma cogo min walasa ka kɛnɛya an b'a fɔ ala ka nɔgɔya kɛ fɛn min ka fɔ o bagatɔ kelen na bila tiralen Jɔnya ale kɔni bɛ an ka jamana kɔnɔna la hali bi hali n'a sɔrɔla an t'i k'a dɔn k'a fɔ masakɛya olu ninnu tilela tuguni an ka jamana marabolo damadama kɔni bɛ hali bi jɔnya kɔni bɛ yen nɔ ni siya dɔ u ka jɔn kɔni siya dɔ ye walima jamu dɔ u ka jamu kɔni ye jɔnya waleya min don hali sisan a bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔna la ka d'a kan an ka jamana marabolo damadama bɛ yen nɔ hali bi jɔnya kɔni a bɛ ka labara yen nɔ kosɛbɛ min kɔni ye k'a dɔn k'a fɔ siya dɔ u ka jɔn ye siya dɔ ye walima jamu dɔ u ka jɔn bɛ kɛ jamu dɔ ye walima nin du ka jɔn ye nin du kɔni kɔnɔmɔgɔ olu ye o kama an ka jamana ɲɛmaaw ka sanga n'u kɔni ye sariya kisɛ kura min kɔni sigi sen kan octobre kalo tile 31 tɛmɛnen o kɔni ye a yira k'a fɔ ko jɔnya kɔni a ma daga wa a ma yamaruya an ka jamana fansi de kɔni fɛ ni maa min kɔni y'a fɔ k'i bɛ a waleya kɔni kɛ fanga tigilamaw na i wele wa ɲagilina da i kan i ni min kɔni ka d'a ka adamaden si ma wusa ni si ye si ka jɔn tɛ se ka kɛ si ye ni jɔn kɔni bɛ an na an bɛɛ de ye jɔn ye an bɛɛ ye an daba o kɔni ka jɔn ye an bɛ taa Koro marabolo kɔnɔna la ka sanga ni jumadon tɛmɛnen ye fɛn min ye Koro secrétariat exécutif du Haut Conseil de lutte contre le VIH/SIDA olu kɔni ye lajɛba dɔ kɔni kɛ min yɛrɛ kɛnɛ kan Koro maaba caman kɔni kun bɛ yen nɔ min kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka baara dɔ kɔni sen boloda min bɛ tali kɛ kɔɲɔ ni san 2030 cɛ ni o ye 2030 kɔni ye VIH/SIDA ni o ye sida bana ye ka se k'o kɛlɛ ka bɔ u ka marabolo kɔnɔna la pewu cogoya min na an bɛ taa Kida marabolo kɔnɔna la an bɛ wagati min na i ko sisan Kida kɔni dugumaw yɛrɛ kɔni kamana gan kɛrɛnkɛrɛnnen la maa minnu ka baara kɔni ye u tagamaw kɔni ye ni o ye dugutagaw kɔni ye ka d'a kan a yirala a bɛ wagati caman bɔ sisan nɔ Kita dugu kɔnɔna la bolimafɛn kɔni ti ka boli yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la ni o kɔni dugutaga mɔbiliw yɛrɛ kɔni ye min yɛrɛ kama u ye weleli kɔni bila ka taa fɛn min ka dɔn k'a fɔ i ka dɔn ɲɛmɔgɔ kɔni ma u ka se ka fɛɛrɛ kɔni kɛ walasa i ka dɔn k'a fɔ bolimafɛnw bɛ se ka boli daminɛ cogo min walasa u bɛ se ka dugutagaw kɛ ani k'u ka jago kɛ cogo min na a kɛra jumadon tɛmɛnen na novembre kalo tile fɔlɔ san 2024 fɛn min ye pikiri kura ni o ye boloci ye o lancement kɛra min kɔni vaccin contre le cancer du col de l'utérus o kɔni kɛra an ka jamana kɔnɔna la min kɛnɛ kan an ka jamana kɛnɛya ko minisiri kun bɛ ni o ye colonel Asaba Jalo Touré kɔni ye fɛn bɛ ka dɔn k'a fɔ cancer du col de l'utérus pikiri o kɔni bɛna kɛ denmisɛnninnakaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya musomanni minnu si bɛ san 10 bɔɲanko la walasa u bɛ se ka kisi fɛn min ye wolonugula bana yɛrɛ kɔni ma cogoya min na an ka jamana kɔnɔna la ka d'a kan a jateminɛla an ka jamana kɔnɔna la ko ni bana in kɔni bɛ muso caman minɛ minnu kɔni si b'a ta san 40 ka don san 50 o kɔnɔna la wa a kɔni bɛ muso caman de kɔnɔna o kama ni pikiri kura in kɔni nana walasa ka se ka dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin musolakaw kɔni ma walasa u bɛ se ka kisi ni bana jugu in yɛrɛ ma cogoya min na octobre kalo min talen don ka ɲɛsin bolodi ɲɔgɔn ma ani den kɛrɛfɛ kaloli o ma o de okumu kɔnɔna la fɛn min ye collectif des ressortissants du nord ni o kɔni jɛkulu min ye ni o kɔni an ka jamana kɔrɔnya fanfɛ la o kɔni fɛ maa minnu bɔra yen nɔ olu ka jɛkuluba olu ye dɛmɛba dɔ ta ka ɲɛsin an ka jamanadenw kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnen la minnu ye degun sɔrɔ samiyaji ka cɛnniw fɛ ani ka dɔn k'a fɔ lakanabaliya fɛ ni u bɔra u sigiyɔrɔ o kɔni na dɛmɛ min kasabi bɛ taa i jɔ fo sɛfɛ wari $12 min yɛrɛ kɔni dira ni an ka jamana minisiri min ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma ni ale kɔni ye o minɛ ni o ye colonel Asaba Jalo Touré ye an bɛ taa Kayika olu kɔni fɛ yen nɔ fɛn min ye office central des stupéfiants ni o ye OCS kɔni ye o bolofara min kɔni bɛ Kayi marabolo kɔnɔna la minnu ka wulikajɔ kɔni bɛnnen don fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ ɲɛnaminimafɛn o kɛlɛli ma ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la ani a marabolo kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o kɔni ye a jateminɛ k'a fɔ olu kɔni ye a jateminɛ k'a fɔ ni wagati laban ninnu kɔni na fɛn min ye Antoine de Kayi o yɛrɛ fanfɛlaw kɔni fɛ fɛn min ye police anti drogue olu ka wulikajɔw ye a yira k'a fɔ ko ni sifinnaka kɔni jɔ ko tan sarala k'i bɛ taa sɔrɔ ko ɲɛnaminimafɛn
kɔni be a klancɛ bɛɛ lajɛlen ne kɔni kunna o kama o kɔni wulila ka jɔ ka taa fɛn min ka ka fɔ cité de Raila u ka wuli ka jɔ min yɛrɛ kɔni senfɛ u ye sifinnaka dɔ kɔni minɛ min ka baara yɛrɛ kɔni ɲɛnaminimafɛnw feereli wa o kɔfɛ fura caman kɔni be a kunna min ye aphrodisiaque o ni a ɲɔgɔnna caman minnu kɔni donna yurugu sira kɔni fɛ an ka jamana kɔnɔna la o yɔrɔ bɛɛ u kɔni ye tɛgɛ kala k'a bila lakana tigilamɔgɔw k'a bolo kan ani jangini min ka kan o na da kan an bɛ taa fɛn min ka dɔn ka fɔ farikolo ɲɛnajɛ bina ko kan fɛn min ye 35e édition du Tour du cyclisme du Faso ni o kɔni nɛgɛsobolilaw ka ɲɔgɔndan min bɛ kɛ Burkina Faso san o san o ta ko 35 kɔni ye kɛnɛ min ka an ka jamana nɛgɛsobolilaw kɔni ye u jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ ka sangani ka dɔn k'a fɔ cɛmɔgɔ jamutɛni ale yɛrɛ kɔni ka wuli ka jɔ ye min yɛrɛ kɔni na nɛgɛsoboliw kɔni daminɛlen yɛrɛ kɔfɛ heure 2 ani miniti 49 min yɛrɛ kɔni na a nana sanfɛla o kɔni sɔrɔ ni o vitesse yɛrɛ kɔni bɛ taa 42,524 km/h kɔni na a yirala k'a fɔ jɔyɔrɔ 2 la o ni jɔyɔrɔ 3nan o kɔni kɛra i ka dɔn k'a fɔ Burkina Faso yɛrɛ kɔni jamana o kɔni ta ye ani ka dɔn k'a fɔ Congo jamana o kɔni ta ye jɔyɔrɔ fɔlɔ o kɔni kɛla Marocain El Courage Mouchine ale yɛrɛ kɔni ta ye wa yira Maroc de kɔni ye jɔyɔrɔ kɔni fɔlɔ sɔrɔ ɲinan ta la an b'a fɔ san wɛrɛ ala k'an ka jamana fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ nɛgɛsobolilaw u garisɛgɛ don jɔyɔrɔ fɔlɔ o kɔni na an bɛ taa Tchadikaw olu kɔni fɛ yen nɔ fɛn min ye Tchadi jamana ɲɛmani o ye Mahamata Idrissa Déby Itno ale kɔni bɔra ka a kunnafoniya kɔni da fɛn min ka dɔn k'a fɔ novembre kalo tile 3 tɛmɛnen ni o bɛnna karidenw kɔni ma ko fɛn min ye Tchadi jamana ale kɔni bɛna i sama ka bɔ jɛkulu la fɔ jɛkulu min kɔni ma ale kɔni bɔra ka kunnafoniya yira ko Tchadi jamana olu kɔni bɛna bɔ i ka dɔn k'a fɔ jɛkulu la fɔ jɛkulu min kɔni ma ko forte multinational mixte ni o ye FMM kɔni ye ka sagani ni kunnafoniya kɔni ye min na a ye a yira k'a fɔ ko ni jɛkulu sigi kun tɛ dɔwɛrɛ k'u bɛ se ka u fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka se ka lakanabaliya ani degun min kɔni bɛ jamana min kan fɛn min ka dɔn k'a fɔ lakana sira fɛ ka se ka o kɛlɛ nka ko a kɔni jateminɛ la kosɛbɛ fɛn min ka dɔn k'a fɔ Tchadi dugu kɔnɔna la fɛn min binkani caman kɔni bɛ kɛ u la ani ka dɔn k'a fɔ kɛlɛdaga caman kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnen la u ni karo gɛlɛn diinɛ tigilamɔgɔw ka jɛkulu min ni o ye Boko Haram yɛrɛ kɔni ye ko fɛn min ni jɛkulu in kɔni a jɔyɔrɔ kɔni ma ye o la o kama jɛkulu min kɔni ka dɛmɛ t'i kan o kɔni na nafa t'a la i ka to a la ka sɔrɔ a kɔni sigira dɛmɛ o de kama an bɛ taa Guinée équatoriale ka olu kɔni fɛ yen nɔ ko maa n'i ma sa i b'a bɛɛ ye wa i b'a bɛɛ mɛn ko sitigi bɛ a bɛɛ lajɛlen kɔni mɛn fɛn min Guinée équatoriale directeur général de l'agence nationale d'investissement financier ni o ye ANIF kɔni ye ni o directeur yɛrɛ ye i ka dɔn k'a fɔ Balthazar Ebang ale yɛrɛ kɔni ye wagati labanw na jaraw tɛmɛna bɔlɔlɔsiraw sanfɛ Guinée équatoriale dugu kɔnɔna la min na a yirala k'a fɔ ko nin cɛba in kɔni ko a yɛlɛ k'a fɔ k'a bɛ waleya cɛjugu dɔw yɛrɛ de kɔni kɛ ka d'a kan min na a kɔni tun bɛ baara yɔrɔ min na siga kɛra la k'a fɔ ko n'a sɔrɔ a tɛ ka foroba wari de kɔni yurugu tuma min na siga kɛra la sɛgɛsɛgɛliw kɔni senfɛ u ye a ka ordinateur sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni u y'a ka ordinateur personnel yɛrɛ de kɔni ni o ye a yɛrɛ ka ordinateur ni o ye a ka baarakɛ machine yɛrɛ kɔni ye ko u bɛ taga o confisquer fɔlɔ ka a kɔnɔna lajɛ n'a sɔrɔ la a bɛ ka wari minnu yurugu ni o trace ni walima ni o seereya dɔ kɔni sera ka sɔrɔ a ka machine kɔnɔna la u taara bɔ ja wɛrɛw de kɔni kan a bɛ taa video 400 na video 400 minnu na a kɔni bɛ da ni walimusow de kɔni ye minnu kɔni bɛ tali kɛ muso furulenw na a ma surunya mɔgɔ hali maa min a ma a balimakɛ yɛrɛ kɔni o muso to fo ka taa se jamana maaba caman yɛrɛ kɔni ma ni o dɔ bɛ tali kɛ Jésus Edu Moto kɔnɔ ni ale kɔni ye super ni ale kɔni ye superviseur général de la sécurité présidentielle yɛrɛ kɔni ye o muso fɛnɛ b'a la maa caman de kɔni muso yɛrɛ sɔrɔ nin ka video kɔnɔna la tuma min na a minɛla ka tɛgɛ k'a la a dakɔnɔ kuma kɛra mun ye a ye a yira k'a fɔ ko ale kɔni minɛla ale tɛ se ka taa kaso la ka d'a kan ko tɛmɛna ale ni muso fɛn fɛn kɔni cɛ u bɛɛ lajɛlen kɔni jɛnna ni a ye o b'a yira ale tɛ se ka ɲanki nka a yirala k'a fɔ ko a bɛ minɛ ka bila garde à vue la k'a lajɛ n'a sɔrɔ bana t'a la n'a ma o bana kɔni yɛlɛma ni muso nin bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ a ye a yira k'a fɔ ko ni bana yera ale la ko ni muso nin kɔni o bila la ko n'o tɛ ko bana kɔni tɛ ale la a minɛlen kɔfɛ nin bɛɛ kɔfɛ a bɛ ka se ka jagɛlɛya sɔrɔ ka nin kuma ninnu yɛrɛ kɔni fɔ a yirala k'a fɔ o wagati kelen yɛrɛ kɔni na a ka victime dɔ ni muso dɔw fɛnɛ kɔni ja yɛlɛ a ka video ninnu kɔni na o taara i yɛrɛ kɔni faga o yɔrɔ bɛɛ la wa cɛ dɔ fana ale fɛnɛ kɛlen kɔfɛ ka a muso ja kɔni a ka nin video na o wulila ka taa muso nɔfɛ ka d'a kan video 3 bɛɛ de yira video 400 kɔnɔna la min na ale muso kɔni b'o la a taara a muso ɲininka ko mun taɲa b'a la n'a ko diɲɛ fɛn o fɛn ale b'o ɲini ka d'a ma hali ni o t'a bolo ko a ye ale sara kɛ ni nin kɔni de ye ɲɛfɔli la k'a faamuya video 400 kɔnɔna a ma fɔ a dara ni muso 400 ye nka video 400 na i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw ka video kɔni b'a la fɔ a ka ca diɲɛ kɔni an b'a kɔnɔna la ni masa i b'a bɛɛ mɛn i b'a bɛɛ ye
ami sigi amina nga bi kunnafoniya kunce Burkina Faso ka sanga ni Burkina Faso sharia kisɛ kura min sigira singa octobre kalo tile 32 sharia kisɛ min kɔnɔna la jirala k'a fɔ maa o maa ni ere kɔni to fini na ni o kɔni tentigilakaw tentigilaka kɔni waleya kɛ waleya min kɔni bɛ tentigilakaw kɔni kun masuli ɲagilina da i ka ni min ka kan o bɛ se ka kɛ ni rajeli kɔni k'i gɛn ka bɔ kɔɔri yɛrɛ kɔnɔ na o de kama sharia kisɛ in kɔni sigilen sen kan ni baaraw kɛra ni a ye a yirala k'a fɔ Burkina Faso tentigilaka caman de kɔni rajela minnu kɔni gɛnna ka bɔ ten na a kɛrɛnkɛrɛnnen la fɛn min ye lieutenant colonel Daminba Halpori kɔni ye ni ale yɛrɛ kɔni ye Burkina Faso jamana ɲɛmaakɔrɔ ni capitaine Ibrahima Traoré ale yɛrɛ kɔni coup d'état kɛ ale la ale kɔni rajela ani a nɔfɛ mɔgɔ 12 pɔɲanko. Mali kunnafoni bɔlɔsira la cɛbagaw a kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoniya ne bi an b'a fɔ aw ni ci a kala mɛli ko ɲuman na aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni bɔlɔsiraw la aw ka mɛsi ni Adama Basi kɛ ni aw la.